أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Josi Zedou ne biye jumae biye lahoroma dunye alabatu ani ala nyini dobi faraka juma dunya fe kosobe subhanahu wa ta'ala ko juma dunya ayo ke dun kerengere ne e ka do duwa ku kono haramade e ka do e ka jurumu ani ka gere e ka alala juma dunya ya nyumae don se du ka do juma fajiri kabini aywa misuru ba fo Allahu akbar ko kata fo fitri bina don se du ka do ni bele jele herede ala min da nyashama anywana ka dogo dona jol se du ka don upma nasrla Allah ta'ala du yo fani aminu nya ka dandan vin aminu e ka don on ni jinaw ni meleka ni wurdanaw jol se du ka don min gofra min makofo min shidona min yara mashidon Allah ta'ala ko ayam bele jile da fengile ngama kale ala don kale ala batu kale ala deli jol se du nga subhanahu wa ta'ala tese bon kono atese bon kono jol se du ka da ti kitabu kono ko ala bisali wal ma ala bisu ote ote dre o sebanite ayi nga ala ko an gashu ala ko an gasali joni sedu na e mami jay kashu na e mami jay kasali joni sedu ka do atifembo ala ka ala yala atifem varaka na bi mogonya na nye eredi joni sedu ka do an gashu ananga salu subhana wa ta'ala mi ya nyina ve joni sedu ka do amba bele jele faranyu anga ka fengele nyina ala bolo an ga jamana an ga jamana an ga jamana an ga jamana ha bele atakbir Allah Chapa Jean Sedou Mali jamana mi nato ay Mali jamana mi ikado ni maraka ba kono fla ba kono burdame ba kono suraka ba kono mianga ba kono bobo ba kono kasonga ba kono Jean Sedou kado nyeshia mi vo mashia mi vo no bele jile bi Mali kono ni bele jile de farale do nyanga ka ala kilin deli ala mi nye masai masa sangoro tale ala mi nye masai masa mi ndi mbogo gide ala mi nye masai masa mi na le debi deli ala mi nye masai abebe ke masa mi na nabi afa masai masami ni nyeda masami ni nyeda kallah masami nay muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam jinani meleken wurdane ka da muhammadu kanu ko so ala kile ambara ko de deli ya allah on nyanda makasila ya allah on nyanda makasila kango jamana kishi ka tanga ya allah femi mo nga jamana kono ni nyumani juguma de allah taala ya do ala mi kilendo on mi kilendo on nga jamana bi maminu mbolobi nu baraka jamana mara anya nyini fa Allah ka seduma ika akili duma ika baraka dula ika tamasha dula ya rabbi ya rabbana ya rabbi ya rabbana manjade nete wajuli kala karakiti nunu vo na manja Jean Sedou on mange pas chez quelqu'un ah oui ante Dominique maka anjigi dalinde maka Joël se dit cardo fama tola fandando la jigi dalen be minga ni minya wele ka fenda ma kadanye ni madama yasura anyinde bisaba ni flaba ndako dafale do ha bele ha Allah moni ndey janye wallahi israiti tamakiti nata yasura mbi tiga dega nadu jege be kala so be kala halu kunu go jega wusu tiga dega anyo dasi ha bele ha Allah okuma anga jamana wuli bali anga ne mama anga jamana don sudi kado jamana mi ni on de bangena ni jamana ngono an faw bangena ni jamana ngono be ma ko bangena ni jamana ngono ta yoro tana na yoro tana ala anga jamana kishi grand prêcheur international ala anga jamana kishi wallahi ami Asim Goita asimi demsendo ndo shimin dedo ala ka akili nyuma da on nama ala ka yele mela kungulo kono yele min bi ke sababu ye jamana de hino bi do ala yele min bi ke sababu ya bi jamana indegu don yele min bi ke sababu ya abisira nyuma don yele min bi ke sababu ye na bi jamana tama ka tama sutu bi fina fokata yele bo ala mamina ala ka ngishi ni bamba njuma ala ka ngishi dana juguma amadu kuva ala kan gishi da na juguma nasrullah ubafo la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadur rasulullah no yeche
Amadu Kufa Iyada Gali maa minnu b'u nɔfɛ n'a sɔrɔla u bɛ Ala in de nɔfɛ Ala min ɲɛ kelen ye Masa Jabar Wahidun a f'u ye ko Daba Tunkara tɛ kuranɛ dɔn a ma kalan k'u ka hinɛ u ka jamana in mogoto k'u ka hinɛ u k'a kɛ Alahu Taala jati kama u ka jamana in mogoto belebele manca den filɛ sa Jonati Seydou Madi den ni Jali cɛmɔgɔ den a dabɔra faamasigi bɛna dabɔ minisiriw bɛna wele ka sigi min ye minisiri ɲɛmaa ye o dɔnna ka ban o kɛra Sogɛli ko kɛlɛ wali mo den filɛ sa Ibrahim mo den filɛ Dabakɔrɔba tɔgɔma la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah a tɛ siran Amadu Kufa ye a tɛ siran Iyadi ɲɛ Jonati Seydou min dabɔlen bɛ jamana in kɔnɔ an bi tubabuw fɛ Jonati Seydou k'a dɔn kuma cayara min b'u fɛ min t'u fɛ nin bɛɛ lajɛlen ye ka ŋaniya de kelen dɔw ɲɛna ni tubabuw taara a se b'an ɲɛ an bɛ se ka ninnu kunbɛn awɔ an bɛ se dɛrɛ o karamɔgɔ k'e to an kɔ ka dugawu kɛ an bɛ npogo kɔnɔ kelen don jadisiw la Jonati Seydou yanni npogo kɔnɔ kelen ka don la jamana den maa o maa bɛ yen cɛ fara muso kan i mana kɛ diɲɛ dugu o dugu la Mali kɔnɔ k'i dama ta sɔrɔ la i labɛn mankan min bɛ senna bi Jonati Seydou k'a dɔn ɲuman tɛ tubabuw ka taa u kana taa tubabukɛ kɔnɔ finnen don tubabukɛ b'a bolo don a kɔnɔ bi Jonati Seydou fɛn o fɛn n'a natɔ don a tɛ fɛn fɔ maa ye o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ tubabuw gɛn an ka k'an yɛrɛ ma sɔrɔ la si ye awɔ marifa sanɛ marifa ani kisɛ marifa ni kisɛ Jonati Seydou i ka dugu i ka tigi bufiyɛ Jonati Seydou kana sɔn abada min ye bamandi ye a ma dankari kɛ i mɔkɛ la a ma se i fa la a ma se i bɛnbakɛw la kana sɔn abada cɛ 4 cɛ 5 ka n'i ka dugu minɛ hali cɛ 100 an ti sɔn u nana anw ka dugu minɛ an jɛ 7 tora la nka i k'a dɔn dugu kisira Jonati Seydou i k'a dɔn i su jugu ma taa lahara wallahi i ye sedi su ye ni min b'i jija i k'i jija wulibali do dɛ belebele wulibali do dɛ Allah ni min b'i cɛsiri jamana na ni min bɛ wuli ka jɔ kɛ jamana na wallahi maa o maa sara jamana kungo la maa ma sara ka jamana kisi i ni Sudansiw bɛɛ ye kelen a ye dɔnni ka bɔ ɲɔgɔn Ba Tunkara den filɛ wulibali do dɛ cɛmɔgɔ ka sɛbɛ wulibali Madi den filɛ an ka jɛ ka kɛ kelen ye fini bɛ sɔrɔsi minnu gana marifa minnu b'u bolo Jonati Seydou an ka k'u dafalan ye ko i ye cɛ 2 tɛmɛn dɔ ye sugana maa dɔ a ka dugu la i y'u ye kungo kolon kɔnɔ Jonati Seydou i y'u ye dugu taasira la e b'a dɔn nin t'a ka jamana maa ye Jonati Seydou e ma se ka kɛ cɛ ye ka nin 2 minɛ k'u siri k'u da Jonati Seydou i ka kɛ cɛ ye maa min bɛ se ka kunnafoni di joona u siri i ka faamaw wele wala i ka kunnafoni di c'est ça inna lillahi wa akrajuna inna lillahi wa akrajuna subhanallah la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la kulli lay shay lahu muhammadan abduhu wa rasuluhu at-takbir belebele Jonati Seydou an ka ɲɔgɔn tiɲɛ dabila an ka ɲɔgɔn kɔrɔfɔ dabila Jonati Seydou k'a dɔn an ka ɲɔgɔn gɔniya dabila Jonati Seydou k'a dɔn Alahu Taala de b'a ka masakɛ suwadi ni Ala ko min bɛ kɛ masa ye Jonati Seydou k'a dɔn e tɛ se k'o bali maa min de ye o tɛ se k'o bali o bɛ bɔ Ala de la Ala bɛ kuma kuranɛ kɔnɔ fa'alun lima yuridun Ala de ko ten ne de ye walekɛbaa ye fɛn na ne Ala ye min ɲɛɲini min jara ne Ala ye karamɔgɔ ne tɛ maa ti nin f'an ye Asimu Goyita Allah ni cɛya don maa 1000 bɛ jamana in kɔnɔ min b'a ni cɛya cɛ an ka bari ta sisan fo ka taa fɔ sini sɔgɔmada ma ni o bari ta don Jonati Seydou n'a ni ne yɛrɛ Daba Tunkara kala n b'a ta k'a fara dugu ma siɲɛ 15 n bara ka kuma de f'i ye o Jonati Seydou nka Ala de ko Asimu Goyita ka kɛ tan Ala de ko a ka kɛ tan o tuma o bɛ jɔni dimi o bɛ jɔni dɔrɔ n'a sɔrɔla a nakun ye jamana ka hɛrɛ ye jamana ka ɲɛtaa ye a dun y'a fɔ a dabali b'a kɔnɔ an tɛ jɛ ka fara kan k'a lajɛ Docteur Sogala Kokala Mayiga mun tɛ jamana in kɔnɔ a ma min fɔ walima a ma min kɛ Jonati Seydou Ala ye nin bɛɛ ye ka na nin ko in kalifa a ma bi a nɔ tɛ o a ka dalaja tɛ Jonati Seydou a ka fanga a ka galabu ko tɛ a ka kuma ko tɛ Ala de y'a latigɛ k'a fɔ a bɛ k'a ye ne t'a fɛ o kun fayakun Ala ko a ka kɛ wallahi ne t'a fɛ nka Jonati Seydou mais je l'aime pas moi je l'aime pas
nga wallahi nyengale alala fongo fe no kanga fonfo kanga ke kumai fonfo kanga ke dabali mbise mi na gundola mbise mi na kenama joli sudi ka don ba ke ka shogal ko kala may ga deme ngi koy tafe nganda deme parce que shogal ko kala walma kala premier ministre bakelen deme na kenato nga dabayala na yesandanga la bibwala kaundwa anga kumaina nga angana foike min bato akamana biga min bato journaliste de kado ay wadi bibi do anyokoro min bato afi jamana tafai we mali chito ni yoke shogella ni yoke asimna journaliste de mo kolula yoki yere de la yoki dewna yoki modewna jamana ina dafri la tawara waratana way tesla me nyumanye ite jamana de nyumanye shogele burkina be de ya maldedo Asim Goïta be bo Dakar de wa alors où est le problème ala ka nguna ja ala ka nguna ja ala ka nge ka kenyove jori sodo ala ka ngishi nyon doroma ya rabbi amayina Allah ta'ala fe ala ka malija ala ka malikishi jori sodo ka do ma minun bi kono minun gala nedo to abu ka tali ka jatemine u ka jatemine jori sodo mati bolo bokuna to bolo ka tufa ko ni manya kelo ka kene hakili Malien kateli ko jugu kateli Malien be kuma jona kateli ambi farti ko jugu amu gemvolo u yera de dimine do funune do ku bita mami nana ko anani ka so ni ajira la ka fita fe abadu su toro owo andu fede journaliste lu anga to bu nege ambi femi no fe eble everisi nana o journaliste lu nuru ni nari ni be endu denye irisi wo français wo allemand wo enyana ko chinois be enyana ko nunu ngelen tame chinois no fe nunu ngelen na bele gele bi nyoambla enyana ko to abuble bi nyoambla farafi kamawa do bi fsa doyi nga bele gele bi tala ba kelena ala ka nguna ja ala ka nguna ja ala ka anga jamana kishi ala ka anga jamana kishi amonyina Allah ta'ala fe anga jamana debi yororo ala ka bele gele kishi ala ka ni kanu do nywana ala ka ni kanu do nywana joli so do ala ka famo clé ala ka sira nyuma jirula beki tega korata bi juma joyena fatia ay ngara moko ka fatia mene a inspiré le mbado bi pour ne kolo chama ba bola ya mene mba to fon da jugoro a fi da jugoro akana ni orange money numéro ko de ni ma mi ba ko ton no fe adalu bene kelen de bulu ati soro fude ni be mi no fe abene de bulu abenkara mo de bulu nga ati soro fu ni ba fe ka soro ibita ka so ibe wardi ou bien ka ke orange money ki tu sigi nono ka teli ni manye bo fana ke na dusu donina iba ci 600 kana soni ngono numéro flé 76 ayi ni yo fa ngwele bab na chawti warci ayi ni mimbi warci ne de ka numéro bi na di u ba bla ne kun ne ba die ma ni clara zigiri la o kajan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله لا الله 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 ayo minge ala ka barka do ala ka kishi abisa ka jeli songe ala ka sarabena bo akase ka sarakati abisa ka sarakati bo sorasi wari jaga bi bodi sorasi ka wari soroli jona se do te here anjana asimutengo jawdo kesmar be jawbulo atese ema ali jawe nae bazin furgadu mo ko ne ne jawe bazin furgadu ibi samara ngola ci sorasi samara de basela uti se ka parika teme استغفر الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله لا إله إلا الله ولا شريك له لا إله إلا الله لا إله إلا الله الفاتحة على علم الساعة والمستقين الحمد لله حول لا إله الحمد لله رب العالمين نعم بلا تشوبدي Joti sedu ne bengelegu ado mi boni sebanye sebemi nuka ma nouvelle horizon nyedangura odo sebeni keba de toguna a Traoré toguna journée sedu ka do choufa kono ni ya wulileye kana nyingali ke na ma tu fena iba soro fen dula la sigatala
Jonsi Seydou ne sɛbɛnnikɛla ko kunungo min ye tubabu masakɛ Emmanuel Macron i k'a dɔn a kumana sɔrɔdasi tubabu sɔrɔdasi minnu bɛ a Saheli jamana kɔnɔ n'o bɛ Mali kofɔ a kumana u ka baara kura ani wulikajɔ kura min ye Emmanuel Macron ye Jonsi Seydou sɛbɛnnikɛla kɔni ko i k'a dɔn tubabu faama nisɔndiyalen dɛ sabula kɛwale dɔw bara ka kɛ tubabuw la walima u ye kuma dɔw mɛn o de kɔni ko n yɛrɛ juba ju ye sabula min ye Saheli jamana mɔɔw ye u nisɔngoyalen bɛ tubabu sɔrɔdasiw kɔrɔ fo kuma in yɛrɛ barika nana bonya nka min kɔni Emmanuel Macron a y'i banba kuma min kan o de ye fanga bundarantigi min kɛra Mali kɔnɔ i k'a dɔn a ka ko b'o den nɔfɛ Jonsi Seydou sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kɔrɔfɔ caman ye o fɔra farafinna yɛrɛ jɛkulu ani jɛsɛgina ni dɛmɛdɔw bɛɛ lajɛlen kumana a bɛ waati jan bɔ o tɛ nkalon ye min ye tubabu sɔrɔdasiw ye ani jɛsɛgina ni sɔrɔdasiw u caman bɛ Saheli jamana in na Mali yɛrɛ b'o la min ye an ka sɔrɔdasiw ye ka se k'u dɛmɛ bamanjɛ wale min dalen bɛ k'an ka jamana sɛgɛrɛ i k'a dɔn ani Saheli jamanaw sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko tubabu k'o de ma opération antiterroriste Barkhane a ko sɔrɔdasi minnu bɛ yan i k'a dɔn waati la kun y'a jira k'a fɔ ni an ka sɔrɔdasiw tɛna jɛ ka baara kɛ o bɛ faamu sabula dimi min bɛ ani hakilina min b'ale la o de ye Mali yɛrɛ a bɛ ɲini ka porokoto ka bɔ démocratie kɔnɔ hali n'o sɔrɔla o tɛ malidenw hakilina ye Mali bɛ ɲini ka bila ka taa sira wɛrɛ ka sira min tɛ tubabuw ka sira ye sɛbɛnnikɛla ko Emmanuel Macron a ka dimi kun ye nin ye nka a y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛ kunungo a y'a jira k'a fɔ yɛlɛmaboloba bɛna don i k'a dɔn baaraw kɛcogo la n'o ka di an ye ni tubabuw yɛrɛ man d'an ye n'o fana fɔra u kan ka min kɛ u b'o kɛ nka wulikajɔ ni jateminɛw kɔni na joona baara kɛcogo kura ani bɛnkan kura ani taafan kura ani hakilina kura a bɛ n'o den ɲini a bɔ farafin jamanaw fɛ o farafin jamanaw i k'a dɔn a bɔ Saheli jamanaw o b'o la o jamanaw bɛɛ tali kɛ ka ɲɛsin Mali Niger Tchad Burkina Faso ani Mauritanie a y'a jira k'a fɔ hakaja fo an ka bɛn fɛn dɔw kan bɛnkan minnu bɛ kɛ sababu ye olu ka tiganga sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ tubabu ko tɛ i k'a dɔn o juguya t'an kɔnɔ n'o kɛra u kan ka baara kura boloda cogo minnu na hakili kuraw kan ka taa sira minnu fɛ Saheli jamana kɛlɛ la i k'a dɔn u sɔrɔ k'o boloda o tɛmɛnen kɔfɛ u bɛ tamasiyɛn wɛrɛ ɲini tamasiyɛn min b'a jira k'a fɔ démocratie n'o ye bɛnkan sariyaw ye olu labatoli bɛ kɛ jamana in kɔnɔ o t'a fɔ o fana ka jira a la o de la a y'a jira k'a fɔ jɛkuluba minnu bɛ yen i n'a fɔ Amérique jamana ka taa se jɛkulu wɛrɛ bɛ yen i k'a dɔn ko min ma UTM i k'a dɔn n'o bɛɛ jɛnsɛgɛnna ni sebatigiw olu ka sɔrɔdasibolow kofɔ sabula olu fana nana ale dɛmɛ a ka baara la o tuma u bɛɛ lajɛlen bɛna bɛn kelen kan kɛwalew ni baaraw kan ka taa sira minnu fɛ faransikaw ka sɔrɔdasiw kan ka baara minnu kɛ bɛn ka k'a la k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ kabini sisan o de ka fisa sabula kangarida o ka fisa ka wuli ka bɔ ntɔn kan ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ayiwa ɲɛdan kura Daba Tunkara ne bin tɛgɛ don o bi kɛ bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le triomphe du Mali Badou Escobar ni y'a ka sɛbɛn ye Badou Escobar ko Choguel Kokala Maïga a seginna ka na jamana primature la maa bɛ se ka i yɛrɛ la ɲininka yala Baba Musa Traoré tile parti politique min tun bɛ yen n'o ye UDPM ye san 30 an bɛ se k'a fɔ an seginna an kɔ kow bilara UDPM minɛn kɔnɔ wa o ɲininkali tɔmi bɛɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Choguel Kokala Maïga bila Choguel tɛ sabula kabi fɛn min ye a tɛ nin bɔ a funankɛninama a ye wulikajɔ min kɛ o kɛra Union nationale des jeunes du Mali UDPM o bolofara kɔnɔna na jeunesse jɛkulu minnu bɛ yen n'olu kun dugulen bɛ président Musa Traoré la o don biɲɛlaɲimi fanga don ka Musa Senkɔrɔma dondo min bɛ se k'a to a ka hakilina ka tin di jamanadenw kan Choguel y'o ɲɛmaa de ye Tɔnikɛla ko a ko fɛn min ye Choguel Kokala Maïga don min a bɛ funankɛniya in na o don fɛn min ye Faransi masakɛ ye n'o ye François Mitterrand ye a nana lajɛ dɔ kɛ Bôle o kɛra juin kalo tile 20 san 1990 a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min y'o lajɛ senfɛ a ko farafinna jamana kuntigiw ma dayɛlɛli ka kɛ fɛn min ye jamu fanga ye o kana fa bɛɛ lajɛlen la nin kuma min fɔra a ma bɛn o don Mali masakɛ ma général Musa Traoré a ɲɛ bilera kosɛbɛ kuma in na sɛbɛkɔrɔ dimina
a ko fɛn min ye Mitterrand ye a ko Mali tɛ Faransi ka lasigiden yɔrɔ ye o tuma fɛn min ye Mitterrand ye a tɛna diyagoya npogo don malidenw na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Faransi da ka bɔ Mali kuma na Mali y'a yɛrɛ ta ye Musa Traoré o donnama kama a y'i disi gosi n'o de ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Musa Traoré o kɔfɛ a ye wulikajɔ ni taama min kɛ Japonkaw fɛ yen min ye farafinna yɛrɛ o ka ɲɛtaa sɔrɔ boso ni sen kan a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali ye a bɛ nin ɲɛsin Japon jamana ma olu ye ɲɛtaa ni baara min kɛ ni k'o ladege k'o saba ka na an ka jamana kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko o don maa min b'o kuma fɔ ka tila ka taama ka taa Japon a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o ye nɛniba de ye ni ka ɲɛsin Faransi ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Général Musa o don fɛn min ye a ka masakɛ Bazamba ye o cɛlen bɛ a kɛrɛ fila minɛlen b'a bolo a taar'o tiɲɛjala de fɔ farafinna masakɛ tɔw cɛla an k'a lajɛ an ka taa fan wɛrɛ ɲini n'o tɛ fɛn min ye Faransi kɛlen bɛ ni k'i ka bonya da jamana o jamana kan ni ka ngɛlɛnkɛ da la a jamana si tɛ bɔ nɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o san 1991 Musa Traoré a ko a bɛ yamaruya di k'a fɔ fɛn min ye jɛmu fanga ye o ka don an ka jamana kɔnɔ nka a bi don dɔɔni o de kama liberté d'expression ka kunnafoni di siraw labila a y'o daminɛ o don journal fɔlɔfɔlɔ min créera les échos ah tu es témoin a banna koyi moi j'étais à l'école ndole bila kɔnɔ ye bila kɔnɔ tɛ i kuma don l'école la fɔlɔ i kuma don l'école la fɔlɔ. Attention. Ne me fais pas parler. Mini chia kefo non, je suis allé à l'école en 1989. Hein? En 1989. Moi, j'étais au premier cycle. Ah, alors, tu étais en première année. Au dos, au Yasoro, Bafin Dagnon, M. Ablo, Adi M. Moussa, ils sont à l'école fondamentale de Bazabou. Attention. Ouais, et au Bafin Dagnon. Sake Minkumenebolo, au Moussangare Jarabin Nene. Au de Sake Minkumenebolo, Kajuruni Goulala. Moi, j'étais un brillant élève. Journaliste Edou. Nous, on ni minnu donna l'école la ɲɔgɔn fɛ. Nous ye gɛrɛgɛ sɔrɔ. Nous sera ka kala k'a timɛ. Et ils ont fini l'ENA en 83. Quel est ton problème? On kɔni ma wala ta ka taa yɔrɔ jan. Mais minnu ye gɛrɛgɛ sɔrɔ n'an donna l'école la ɲɔgɔn fɛ sɔgɔmada kelen. Et ils ont fini l'ENA. Ah, mort. Et alors? Nam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye les échos ye o dayɛlɛla a kɛra o kɔfɛ muso kelen bɛ yen min cɛsirilen bɛ n'a ye wulikajɔ kɛ les échos dayɛlɛlen maa min kun da don i b'o dɔn wa ayi Alpha Umar Konare oui naam o kɔfɛ muso min ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka journal filanan dayɛlɛ a tɔ de ye la cigale muselée Aramata Dia o kɛra ɲɛna ye o y'a sɔrɔ n bɛ Bamakɔ. Eh, y'a sɔrɔ nana o y'a sɔrɔ jeliden nana mɛnna n ye Segu bila sɛbɛnnikɛla ko a ko yuru ŋunuŋunukan minnu fɔra a ko o bɛɛ lajɛlen ye nkalon ye Général Musa Traoré a ye dayɛlɛ sabula maa caman kun ko Musa Traoré kɛlen bɛ ka Mali nafolo bɛɛ lajɛlen suɲɛ a n'a ka denbaya a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Musa Traoré bilen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw nana kɛ n'a y'a sɔrɔ bugusonin kelen tun bɛ Musa Traoré bolo Mali so yɔrɔ min ko dɔ k'a yɔrɔ fɔ qui a tiré qui a donné l'ordre de tirer n bɛna ye o hali sini yala don min a fɔra Musa kɛmɛ ka Mali nafolo bɛɛ suɲɛ k'a k'a ta ye a n'a somɔgɔw ta ye yala Musa Traoré ka du bɛ min so kelen jumɛn bɛ yen k'i b'i bolo ci a la k'a tun bɛ Musa fɛ n'a y'i bɔ foro la an ma foyi y'a kɔ Edungodi nka o don fɛn min ye Faransi a radio sow ye a télé sow ani Faransi ka lasigiden minnu bɛ Mali la u ye jamanadenw su ka bila Musa Traoré la sɛbɛnnikɛla ko Musa yɛrɛ kun y'a dɔn démocratie fanga a ti ɲɛ o kɔ a kun sɔnna a ko n ye dayɛlɛ jamufɛnw ka don nka o ko ayi dɛ fo an k'i bi de parce que i banni min kɛra Faransi la k'i bɛ taa Japon fan fɛ an bɛ jamanadenw su ka bila sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ mois de juin bɛ se waati min na fɛn min ye Faransi ye a ye maa dɔw labɛn jamana kɔrɔyanfɛla fɛ ka bɔ Faransi jɛkulu dɔ bɛ n'olu ye militaires ye n'olu ye bamanju ye dugu min bɛ n'o ye Tidermen ye u y'a attaqué o kɛra juin 1990 a kɛra ten j'étais là sɛbɛnnikɛla ko o don maa min b'olu jukɔrɔ ni k'u senkɔrɔma don do ka Musa Traoré barika ba a ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu bɛ Bamako garder u ka tila fila ye dɔw ka taa kɔrɔfɛ dɔw ka na Bamako n'o kɛra u sago bɛ sɔrɔ Faransi de y'o baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko u ma da o dɔrɔn ma u ye wuli ka jɔ kɛ maa minnu bɛ n'olu ni Musa Traoré ka surun ka don olu kan o don fɛn min ye chef d'arrondissement dɔ bɛ yen n'o ye adjudant Jalo ye o bɛ poste militaire la Tarzan
ani Foyta u torolu de attaquer sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Musa Traoré kɔni a minɛna tasuma fila ni ɲɔgɔn cɛ Bamako ka kala Kɔnɔnfɛla ka kala sɛbɛnnikɛla ko yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen Musa Traoré ka sɔrasi jolen fɛn fɛn bɛ a y'a bɛɛ lajɛlen bɔ ni ka taa Kɔnɔnfɛla la maa minnu ye kɛlɛ kɛ o don olu ye kɛlɛ kɛ ka burudame fa ka se sɔrɔ ngo n'a ta bɛɛ fɛn min ye don o don Faransi bi maakura dilan ka bɔ janvier 1991 taamaw nana daminɛ Bamako minnu bi fɔ o ye Musa Traoré ka taa ka bɔ yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Musa Traoré o don maa minnu bi bɔ ka kari minɛ a jɔn'u la a ko Musa Traoré jɔnmaana de ye kara ye a jɔnna kɛlɛbaw de la o de nana kɛ sababu ye u ye wuli kajɔba kɛ stade Omnisport la k'a fɔ fɛn min ye Musa Traoré ko a ka taa ka bɔ yen o don nin Choguel Kokala Mayiga funankɛnin don Musa Tembine tun bɛ IBK bolo cogo min Choguel Kokala Mayiga tun bɛ Musa Traoré bolo ten non, c'était pas la même chose. C'était pas le même combat, c'était pas les mêmes hommes, c'était pas la même manière. Choguel ka combat ni Temeni ka kɛlɛ, c'est pas la même chose. Non, a ma fɔ k'u ka combat. IBK ka jeunesse ko la espoir kun tɛ Musa Tembine ye wa. A b'a fɛ k'o de fɔ o don Musa Traoré fana ka espoir dans le milieu de la jeunesse o ye Choguel ye. Ce qu'il veut dire mais u ka combat tɛ kelen ye dɛ. Georges Zedou u ka combat tɛ kelen ye. O don n ye Choguel ye ɲɛna. Choguel a don duloki fila t'a fɛ. Ayi. A don a bi taama ka maa minnu sɛgɛrɛ n'u mugu tɛ ko la u tɛ siran i k'a dɔn o y'anw ye. A don Cambɛli Gimayara bɛ arajo jɛkafɔ la Daba Tunkara bɛ yen Seydou Traoré Bamanan bɛ yen Georges Zedou i k'a dɔn a bi taama ŋaɲa ka na arajo la bon n b'a fɛ ka nin gɛlɛn in de kɛ. maa minnu kun bɛ se ka kari k'a kuma fɔ k'a dɛmɛ o ye anw ye. Il le sait, je le sais. Gundo caman b'an ni ɲɔgɔn cɛ. maa ye n ka farinya. E tɛ cɛdi e tɛ jaliden dɔw. I ka premier ministre. O don MPR bi sigi sen kan don min. hali f'anw ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ. a kana se ka bange Dramanga na anw y'a da quoi la ɲinɛ ka di sa il oublie trop bon non c'est pas parce que 2007 il tout près anw de a ye promesse ta anw ye a ɲinɛn'o kɔ nam kuma bi kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o don ka Baba Musa ka fanga kolo gɛlɛya ni k'a sinsin min bɛ se k'a to taamakɛla minnu ko démocratie k'a sɔrɔ sulen don Faransi fɛ u kana se Musa la o don Choguel a ye contre marche organisé a kɛra j'étais là sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Choguel b'o labɛn waati min na o y'a sɔrɔ Faransikaw ka président wari jɛkulu dɔ b'a bolo n'o ye fondation Daniel Mitterrand ye wariba de dasilen b'o kɔnɔ a ye wari labɔ o don ka don Mali sɔrɔdasi dɔw kan minnu ye jalatigi ye o don colonel Bakari Kulubali ani tireur d'élite colonel Biris Jalo Umar Jalo di Biris o y'olu bila mission na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o yɔrɔnin na u ye wuli ka jɔ ni fɛɛrɛ de kɛ i ko qui a donné l'ordre de tirer i kulo ma jɔ a ɲɛ bɛna f'i ye o don Faransi ye civiliw de sara minnu ye mercenaires ye ka Mali sɔrɔdasi tenni ta k'a d'u la ka taa mugu ci manifestants na u ko Musa ye mɔgɔw faga a gundo ye nin de e m'a ye qui a donné l'ordre de tirer hali sini a ma dɔn qui a donné l'ordre parce que Faransi ye mɔgɔw de sara ka mugu ci manifestants na pour que fanga ka tiɲɛ bon tout simplement parce que Musa Traoré veut la rupture ka taa Japon Jean Zizou si tel est le cas au kɛra il y a combien d'années à peu près 30 ans. Maintenant, il faut changer d'approche. N'en bi tubabu gɛn. An bɛ ka kɛ cogo tubabu ma ɲi dɛ. Ah bon, il faut changer d'approche. Là, je suis d'accord avec toi. Voilà, d'accord. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ mankan nana caya Musa ye mugu ci civiliw la RFI b'a fɔ diɲɛ télésow bɛɛ lajɛlen y'a fɔ an yɛrɛw b'a fɔ malidenw su an yɛrɛw b'a fɔ sabu ko min b'a jukɔrɔ o ma ɲɛfɔ malidenw ye o ma faamuya o kama 1991 26 mars fɛn min ye sɔrɔdasi jɛkulu dɔ ye u ɲɛmaaya kɔni minɛlen tun bɛ cɛ kelen bolo lieutenant colonel Amadou Toumani Touré karaw u ye Musa Traoré minɛ sɛbɛnnikɛla ko Musa Traoré minɛlen ATT nana ka na transition sigi o ATT kelen labanna ka na sigi Mali masakɛya la Amadou wɛrɛ fɛnɛ taara karaw ko la 22 mars 2012 k'a sɔrɔ a ka fanga tɔ ye kalo 2 ye kana Amadou da ɲɔgɔn ma Amadou tɛ kelen ye ayi n bɛ ka a sɛbɛnna cogo min n bɛra k'a préparer latigɛ je te dis l'histoire Amadou c'est Amadou u kelen dɛ Amadou bɛ ils ont tous les deux été des grands officiers ils ont tous les deux été présidents de la République ils ont tous les deux fait un coup d'état. Je suis désolé. Quand tu prends la chose sur ce ton, je suis dégelé et tu vas m'obliger à faire, à donner l'histoire. C'est-à-dire, Tariki est migné, bien obligé de go. Et mieux. Ouais. Ils sont tous général 5 étoiles. Général, il y a déjà au moins sur le Togo Kelende. Général, il y a déjà sur le Togo Tekelende.
jalaw tatugo te kelenye mo katugo te kelenye journaliste Sedou vive Amadou Aya Sanogo tolérance zéro. Bon merci et là tu me pousses il va faire qu'un bousin ga faire de famille manga je me tais j'ai compris le plus haut gradé de l'armée actuellement c'est lui oui ama atete tanywana 5 étoiles jala min dara Bamako ni katini nyanje ani jala min dara quelque part la amanaja qui to capitaine na ka général 5 étoiles akele iklala était là quand même makla ne me pousse pas à parler Sabanigala ko akoni ya ta kalaje docteur Shogel Kokala Maiga akoni ya ta kalaje ni ba ka tarku fo afo che jagele afo mami ndisira afo mami na ko femi no maka tabla sabanigala ko akoni ya ta kalaje femi ye docteur Shogel Kokala Maiga ye odo domi abi wuli ka joke femi ye stade omnisport Modibo Keita la kata wuli ka joni kuma ufo ale de kera maye femi ye Musa Traoré ka fanga bine odo mashi tseka idepemu kuma fi nena tuni ni sura su mi netige o don Shogel de ko IDPM parti abina sigi kura ituni ko ka continue surasu damatere a do mouvement démocratique ni mana mouvement démocratique bidun ma ko IDPM bisigi ayafo sebenigala ko IDPM sigili nana geleya alaba nana ke feretige anana jekulu sigi minye IDPM to ko faranyanga kana parti do sigi ko mima MPR mouvement patriotique pour le renouveau ayere mito ka fo sali kono ko MPR kore Moussa peut revenir Et il y avait Shogel in artiste la connaît, hein? Non, ça, je le reconnais de tout le temps. Non, il n'a pas peur. Sabanigala ko akoni ya ta kalaje Shogel Kokala Maiga aye wuli ka jo ani bara mununge akoni ya ta kalaje bibina atali kabla primature la Général Moussa Traoré abise ki yelema kaburu kono ninga nisodia sabula ale ko galo min dara ale la ka fa ale malidenw va ko ala bi tiɲɛ ala ka tiɲɛ bange ala ye tiɲɛ bange sana kasa a ɲɛ dɔnna hali Modibo Keita sacogo caman be min n'a ma ɲɛfɔ nka caman be min n'o dɔnna maliden minnu tora 26 mars a ko a ɲɛfɔra sɛbɛnnikɛla ko maa minnu be n'olu ye wuli ka jɔ kɛ bureau exécutif central maa minnu be n'o ye Tienze Bolezogola Doncega Traoré Mbuye Sibi Fagimba Digo Baye Ag Mohamed a ko an bɛ don min na ko bi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ala fo ka ala barikada sabu juin kalo tile 7 san 2021 fanga taara ka di maa min ma n'o ye docteur Shogel Kokala Maiga ye a bɛ se k'u jigi fa a bɛ se ka malidenw ŋunanfa ka Faransi kɔni k'o daga bɔ an da la kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli la Joël Sedou ye ala ka yɛlɛma ye wa ala b'o kɛ nin bɛɛ de se bɛ ala kelen ye i ye nin fɔ o maa si tɛ se ni ala kelen dɛ n'i sɔnna o ma kaban i ni ko bɛ lafiya awɔ Joël Sedou ne bɛ n keleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le point Joël Sedou sɛbɛnni kɛbaa de toi ye ko BM Shogel Kokala Maiga Joël Sedou k'a dɔn ni faden b'a la ni jugu bi sɔrɔ a la walima maa min bɛ se ka dangari k'a la politiki bunako kan a ka hakili to a la cɛbilen Daramɛ don Joël Sedou k'a dɔn cɛbilen Daramɛ ni ala y'a to yen cɛbilen Daramɛ t'a to Joël Sedou ka sababu kɛ mun ye cɛbilen Daramɛ i k'a dɔn awɔ kabini a kɔni kuma fɔra k'a fɔ Shogel na kɛ premier ministre ye cɛbilen Daramɛ bɛ wuli ka jɔ ani cɛsiri bala a da dennen kun don san caman Joël Sedou ministeriya minɛ a tun b'o kɔnɔ a tun bɛ faamaya minɛ a kɔnɔ nka maa min bɛna kɛ n gwara daba ye k'a fili fo ka taa nɔngɔnguruja Shogel Maiga la o ye cɛbilen Daramɛ sɛbɛnnikɛla ko k'o dɔnnen don ka sababu kɛ i k'a dɔn i tɛ fɛn yɛrɛ t'i fɛ a ko i k'a dɔn kabini bi tɛ o bɛ Shogel ani cɛbilen Daramɛ ni ɲɔgɔn cɛ min ye politiki baara ye o laban nana don a la Joël Sedou i k'a dɔn kabini kuma in fɔra maa minnu ye wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ Joël Sedou k'a fɔ Shogel kana k'a ye abada u ka maa wɛrɛ ta min tɛ Shogel ye cɛbilen Daramɛ b'o ɲɛmaa la a ko nka min ye cɛbilen Daramɛ ye a yɛrɛ de dɛsɛra dɛsɛ in kɔni kɛra fanga kɔnɔ ka sababu kɛ IBK o kɛlen k'a wele k'a kɛ minisiri ye Joël Sedou a kɛra sababu ye ka cɛbilen k'a fari fa kosɛbɛ n'o tɛ politiki maa don min ye ŋanaba ye min jasirilen bɛ a bi politiki dɔrɔn n'a bɔrɔ dɔn n'a ye kɛlɛ daminɛ a fana t'a dabila nka ka fari fa ka dolo kari Joël Sedou k'a dɔn a min ye IBK ka minisiriya o de nana n'a ye a ko siga tɛ min na jɛkuluw bara ka fara ɲɔgɔn kan parti mugan bonyanko Joël Sedou hali n'a ko ce petit monsieur Fodo Shogel est porte-parole du gouvernement Shogel nana télé là a ma communiqué kɛ a yɛrɛ nani sigi ko quand le soleil se lève ko il touche à tous les villages même celui qui est sous sa tente il veut k'a kɛra tile a tile bɔra bɛɛ b'a ye a jari a ma je i bi tile in ye
Ibeka Ben ni petit monsieur Fordomi. La première fois quand il a lâché cette phrase-là, c'est fait devant moi à Paris. Ah oui. J'étais dans la délégation présidentielle. J'étais là. Je me souviens. La première aya fodo volomi ngume ne ko swala ngo ay kumajugo fo ngoni ngele ngala de mambona kuma fo ortem yo ka tika ka boala non non apma ma chitise il devait pas dire ça à la télé so si sedu c'est menengala ko ako politique ban njugo ina Jean Sedu cadre parti politique muga hanna sur la fanga batu la setu ye Jean Sedu cadre olu ko mbina keleke ku kwada mi nyengi nyiniga awashogal ko kala maigala ako ay watale nyefe Jean Sedu cadre dabali bele na tigɛ min kɔni ye cɛbilen dara mɛ fɛ sabula u bolo nɔ bilala sɛbɛnw na sɛbɛn minnu b'a jira k'a fɔ u ka taa f'a ye kelen wa n gwaraw n'a fili cɛbilen fana a mɛnna tulu la sa o a ka taa n gwara comme ye dannen ministre des affaires étrangères mais kalo damadɔ accord politique signalé bubu nana a tɛmɛna san kelen kan mais si cɛbilen il a été reconduit dans le deuxième gouvernement ah oui c'est vrai alors toi tu oublies mais c'est vrai alors il est. Et puis, il fait un gros ministère. Coup d'État qui a kato ministre des Affaires étrangères. 44 milliards de francs CFA. Alors, au bibo boshi mad mais que tu vas pas faire. Donc, il a ma biwore de nommer ambassadeur du consulat. Je n'ai pas oublié. Et alors, tu as raison. Alors, donc, vraiment, tu as blindé la main. Et quand on a connaît Shogel da, il n'a pas connaît la da watu dola. Après, Shogel oui. Nam. Il démousoke, Kadatu. Non. Shogel était Moussaka Maïwa. Shogel, c'est le fils adoptif de général Moussa Traoré. Ok. Moussa ni Alpha. Balemaya Tewa. Oui. C'est des familles présidentielles. Oui. Alors? Ça, c'est pas une raison valable. Mais Tcheblin Bourangete, Shogelier. Ou Tcheka Janwana. Oh. A Bourangete. Oh. Tcheblin Bourangete Nedi. Nedi de Kato Ka, Nde Wolo Kashuka Kadubide. L'ex-ministre de la Culture là. Oui. Oui. Alpha, c'est mon grand frère. Nimbuye Sevenye. Non, il y a pas de bon nom. Nimbuye Sevenye. Anyemi dans le cabot, le point qu'on a à Capipola. Quel est Tchebli? Nam. D'abord, on a un tegado. Obike. On est Sevenye. Angomi ma aujourd'hui. Big parce que ba no yo Amadou Baba Nyangiye. Ninya ka Sevenye. Baba ko tani ka segi banate mato. O clé. No fora ale de ka bara yurugu keleli. Che ba kuna mayisara jolendo. Ma clinendo atwa de mumuni gendo. Mumuni gendo yala ka chake da imbe na datuwa mumuni yere ka bara de bina ba. O nyingali tomibe. Sevenye gala ko. Ako office central de lutte contre l'enrichissement illicite. O clé do. Sevenye gala ko fait minye mumuni gindo ye akani njake dai mi na blalen ba yere kolola ma ka daga ta dala ubu yere sagoyala u kwa ma structure indépendante tabani gala ko ako fait minye u ka mandai o bana kabi juin kalo ingle folo yala fait minye mandai abi kurayawa mumuni yere abina ta ka bwe wa chake dai mbi datugude o nyini ngali tombe Sebenigala ko ako fɛn min ye o kile baarakɛlaw ye kabi juin kalo kile fɔlɔ baara kɔni sariya y'u bila k'u yamariya min na u ka manda banna Sebenigala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o manda min bannen bɛ o nalen bɛ ni kuma caman de ye sabula fɛn min ye o kile textiw u k'an ka lafaamuya cogo min ani u k'an ka lakile ni sira minnu ye minnu gindo yɛrɛ a b'i ta fɔ a nɔfɛmaw b'u ta fɔ sariyatigiw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'i ta fɔ dɔwɛrɛ tɛ cakɛda ye a kuma de cayalen bɛ k'o sabu kɛ n'i wulila k'a fɔ i bi jamana bamabaw kɛlɛ e dun bɛ jamana min kɔnɔ fɛn min ye soɲali namara ani yurugu ɲɔɲalen bɛ kosɛbɛ i laban i bi to ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye o kile ye maa 12 de bi baara kɛ maa 12 in na a ko maɲisara 3 olu bɛ yen min n'olu sugandira jamana kuntigi fɛ a ko fɛn min ye jamana yɛrɛ a forobaca kɛbaw ye olu bi maa dɔ sugandi minisiri min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ nafoloko ma consommateurs n'o ye haute autorité de communication ye olu bi maa sugandi sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye secteur privé ye n'o ye sɔrɔ bosomaw ye conseil national du patronat olu bi maa di min ye expert comptable ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jɛkulu ye a bi sigi nin jogoya in de la officier de police judiciaire n'o ye gendarme 2 ye olu bi wuli ka jɔ kɛ ani police 1 minnu n'olu bi sugandi ministre fɛ ministre min bɛ kiiri ko kunna nka ministre min bɛ sɔrɔsiw wala kana ko kunna ale de b'u tɔgɔ bila ka taa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'u ta k'a lajɛ organisation non gouvernementale société civile olu fɛnɛ bi maa di défenseur droits humains commission droits de l'homme olu bɛɛ lajɛlen bi jɛ ka maa de sugandi min bi taa don ko in na maa 12 dafara
Sɛbɛnnikɛla ko a ko nin jɛkulu in u ka mandat fɛn min ye san 4 ye a bɛ lakuraya siɲɛ 1 a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na ko bi dɔw kɔni bɛ yen minnu ka mandat kɔni sera tilancɛ la nka magistrat minnu bɛ yen n'olu sugandira jamanakuntigi fɛ n'olu bɛ sugubulon baseli ani fɛn min ye sɔrɔ bosoni ko olu b'o ɲɛɲini maa caman bɛrɛ b'u la dɔw yɛrɛ ko olu ka mandat kɔni o gunna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni maa 12 in u ka mandat bɛna lakuraya jamana faama kuraw fɛ wa a tɛna lakura o ɲininkali tomi kɔni bɛɛ sabula maa caman ko mandat yɛrɛ lakurali kun tɛ cakɛda in yɛrɛ de kan ka datugu sabula UNTM bɛ kɛlɛ min na jamana ɲɛmaaw fɛ fɛn min ye Okle ye a kuma b'a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye jamana cakɛda caman ye gɛlɛya bɛ yen a ko Mumuni Gindo waati min cakɛda in yɛrɛ Dr Bubu Sise bɛ baara la a yɛrɛ kunko Bubu ma k'a k'a ka biɲɛw déclarer o yɔrɔnin bɛɛ nafolo fɛn fɛn kan ka d'a ma Bubu ye premier ministre ye ministre des finances don a ye robinet fermé ne de ministre des finances ye n ye premier ministre ye e ko ne ka taa n ka biɲɛw déclarer o ta i b'a fɛ ka ne nɔfɛ bɔ wa i ka cakɛda bi balo fɛn fɛn na n ye budget tigɛ payi baara banna naam sɛbɛnnikɛla ko Jumanata waati selen a lajɛ Okle yi a bɛ gɛlɛyaba de la an bɛ don min na ko bi maa caman bɛ minnu kɔni ye fɛn caman bɔ hali waati laban in na fɛn min y'an karamɔgɔ ye Sherifu Usumani Madani Ayidara a yi ka Layilatul Kadiri su o sigi fɛ a ko Okle yi ye sɛbɛnfura dɔ k'a ye sɛbɛnfura dɔ sɔrɔ min ye Okle yi ka sɛbɛnfura ye ko sɛbɛnfura in kɔnɔ faama caman bɛ minnu tɔgɔ bɛ Mumuni bolo lisi kan minnu bɛ n'u ye jamana nafolo sɛbɛkɔrɔ suɲɛ a vilaw a nafolo a miliyaru a sow mobiliw musow forow denw forow u namanamaw u kɛlen bɛ ka sow jɔ Faransi Mali la États-Unis Canada a ko nin bɛɛ lajɛlen lisi de bɛ Mumuni bolo quartier du fleuve là quartier du fleuve quartier du fleuve ça c'est depuis l'indépendance et t'a ɲɛdɔn quartier du fleuve depuis journaliste ya wari olu de farala ɲɔgɔn kan dans un compte à la BMCD o y'a sɔrɔ BDM ma kɛ BDM ye quartier du fleuve terrain ça moi je connais l'histoire non je sais là où tu vas mais non petit le tigre est intègre je parle pas de lui le tigre ne peut jamais être intègre il est intègre ne ko bandaw ka taa la France o ko tigiri kun bɛ ani jɔn tun bɛ yen ne de sécurité d'État ayiwa naam moi je suis Moussa Diawara a ɲɛna dɔn moi je suis Assimi Goïta n ko a ɲɛna dɔn naam ne de Sadio Kamara ye wa ne de sécurité d'État ye de ayiwa naam je suis pas au courant je veux l'information non je n'ai pas d'information d'accord comment est Facebook manu ya b'a bɛɛ ɲɛdɔn tu veux manger ton piment dans ma bouche tigɛ n t'a kalama taa sécurité d'État m'aw ɲininka naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin damanda bɛ yen min kɔni bɛ yen fɛn min ye Mumuni ye a fɔlen k'a fɔ a nɔ bɛ nin ko in na a y'a bɛɛ lajɛlen sɔsɔ sabula maa caman bɛ yen n'o ye jamana faamaw ye sɛbɛn dira minnu ma olu dɔ bɛ se k'a kopi di maa wɛrɛw ma walasa k'u hakilina ta nka min jɛlen bɛ o de ye k'a fɔ Okle bi jamana disiba caman bɛ a komandi minnu ye sabula dossier caman de b'u bolo min labɛnnen bɛ k'a fɔ bɛna taa di procureur ma pôle économique et financier Mamadu Kasoge n'ale dun y'a sɔrɔ ale ye cɛ min a ti ko daminɛ k'a dabila sabula ala bɛ don minɛ ko bi ale kɔni kɛlen bɛ wara kɔngɔtɔ de a bɛ maa de ɲini minnu minɛlen bɛ yuruguyurugu ani suɲɛli la walasa ka taa n'u ye kasobonba la kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ aujourd'hui la a ka bi bɔli la jɔnji se dun bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan jɔnji se k'a dɔn kunun gɛlɛ n'o farala bi kɛlɛ ka kɛlɛ ti ban jɔnji se k'a dɔn cɛkɔrɔba ye ko caman kɛ min ye bandaw ye jɔnji se k'a dɔn bandaw jogo caman bɛ o dɔnnen kun dɛ sɛbɛnnikɛla min ye la révélation ye u ko ayiwa yanni coup d'état ka kɛ a kun ye ko dɔ ta min ye Musa Tarawele ka du ani président Amadou Tumani Ture ka du a ye ko dɔ ta k'olu sɛgɛrɛ jɔnji se k'a dɔn nin ko in kɔni a ye mɔɔw sɛbɛkɔrɔtɔrɔ minnu bɔra kalama bandaw jɔn sedu k'a dɔn e ni Musa Tarawele jɛra i ye baara k'a bolo a ye Mali président dun kɛ ka waati jan kɛ i y'a dɔn kuma tɛ Amadu ma mun de dimikun bɛ bandaw la ka ɲɛsin Musa Tarawele ka denbaya ma walima ATT ka denbaya ma je peux t'expliquer a ma démissionné Musa Kilela Jean Sisedou il n'a pas oublié laisse-moi finir s'il te plaît Jean Sisedou tu as posé une question min ye bandaw ye minnu y'a sɛbɛ olu ye réponse di olu ta lamɛn bani Nyama Jean Sisedou k'a dɔn bandaw ye mun kɛ Musa Tarawele ka du Jean Sisedou a lettre kɛ ka ɲɛsin min ye Musa Tarawele furumuso i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa min ye jamana a kun ye mobili dɔ di Musa Tarawele ma nin mobili ni nin mobiliw a y'a sagi
min ye Amadou Toumani Touré i k'a dɔn awa Amadou fatura jɛkulu min sigira ni jamana kun y'a dɛmɛ k'a fɔ min bi k'a ka bureau ye i k'a dɔn ni jamana b'i mugu don a la mobili minnu dira a ye mobili segin Joan Sedi k'a dɔn a ye maa bila ka taa Musa Tarawele fɛ yen ko jamana ka mobili ka na o sumana min kɛ a ye issue de bila ka taa mobili minɛ mara mun na est ce que bandaw kan k'o kɛ mara mun na Allah kibaru Yede Joan Sedi a ye maa bila min ye Amadou Toumani Touré ka du ye i k'a dɔn lɔbɔ min ye mobili min dira jamana fɛ a ye mobili in bila ka na lɔbɔ b'a bila dagirinda la i k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ ciden ni mobili taara ten Allah Joan Sedi Sɛbɛnnikɛla ko adamaden ti dɔn ka ban a ko i k'a dɔn ni maa kun b'i miiri k'a fɔ bandaw a bɛna sɔn ka nin kɛ i k'a dɔn min ye jamanatigi kɔrɔw la Joan Sedi k'a dɔn mobili jala jamanadenw bara ka nafolo burujafu minnu ye président kɛ ka kɔrɔ Joan Sedi hali n'a sɔrɔla sariya b'u a yamaruya nka kɛwale ko kɛcogo ani kuma fɔcogo a bɛ maanifin keleku Joan Sedi k'a dɔn o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ min ye ale ka kɛsu ye Joan Sedi k'a dɔn hakaja n'ale kun ye maa dɔ ye a bɛ wari min da kalo o kalo a kan ka taa dɔ di Musa Tarawele ka denbaya ma wallahi hali n'o y'a sɔrɔ e de démissionnaire ka bɔ a ka baara la nka a ye don dumanw kɛ ɲɔgɔn fɛ adamaden ti dɔn han cɛkɔrɔba in a ka ko bara ka ɲɔgɔn dɔn awɔ Joan Sedi Sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra ka da mun kan a ko i b'a sɔrɔ i k'a dɔn ko dɔ delila ka k'a la min kɔni ye ɲinɛ a ma ɲinɛ o kɔ a bada o juru sara dɛ arankini maa don Joan Sedi k'a dɔn o juru sara de kun ye nin ye président Amadou Toumani Touré nin sugu i b'a sɔrɔ nin sugu dama ka foro la a dimine don ni Ala ye fanga di ne ma don o don n bɛ nin kɛ karisa la n bɛ nin kɛ karisa la bon o de maɲi arankini maɲi Joan Sedi Sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn ta juru sara o se bɛ e nka ni Ala ko k'a b'a juru sara Joan Sedi k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ b'o kalama Sɛbɛnnikɛla ko maa si kun tɛ nin ko in kalama nin kelen kɔfɛ sabula nin du in filɛ bɛɛ lajɛlen y'i da de k'u sigi ka Ala kɔnɔ Joan Sedi k'a dɔn a ko an bɛ don min na ko bi min ye colonel Asimu Goyita bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ denmisɛnnin min don i k'a dɔn a hakili juru caaninen bɛ hadamadenya taasira ɲuman maanifinya kalasiraw k'a b'o dɔn ka tɛmɛ cɛkɔrɔba in ka siɲɛ 100 nin kun ye sɛbɛn ye an ye min dalo ka bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan munna bandaw ma taa IBK ka mobili minɛ ani Jɔnkunda ta ani Amadou Aya Sanogo ka V8 munna an ma t'olu minɛ ça j'ai pas de réponse ni ye ɲɛdɔnna ye dɛ ça n'u kɛra san 20 sanfɛ i bɛ taa baga olu ma mun na j'ai pas de réponse n'i taara jamana ka mobili minɛ Ala ka mobili caman bɛ yen wallahi an tɛ Tezara premier min o mɔna de bi ye juma ye Tezara bɛ yan awɔ an ko premier min nɛgɛw kɛra fɛ cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Une promo exceptionnelle à ne pas rater sur la fibre optique à domicile de Move Africa Malitel jusqu'au 30 juin 2021. Daba Tunkara Naam. Nin waati na foroko kɔnɔw kasilen bɛ bani ngɔnɔw nalen bɛ u bɛ ka ɲaada daminɛ a bɛ fɛn min jira o ye samiya ye ni dɔnkilidala ko yangaw ni ce daba la a bɛna hakili jigin an ka jamana cikɛlaw la k'a daminɛ Kayi ka taa gosi fɔ Mali kundɔ in na jango belebele min n'a kɛra misali ye sɛnɛkɛlaw ma ɲamanakaw ka Bakari Togo la ɲankuma b'a sɔrɔ a bɛ foro kɔnɔ farikolo bi sɔn Bakari a ka kɛnɛ bi ni fali ye alhamdulillah a bɛ kɛɲɛ Ala ka dɔ fara o kan amin ya rabbi Allah amin i bolo don Joan Sedi n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula o don sɛbɛnni kɛba a to a de ko Laya Jara Joan Sedi k'a dɔn Laya ko a ko ayiwa jamana in ŋanamu tɛ ban an ka jamana cakɛda minnu bɛ yen ni sɔrɔ boso yɔrɔ don Joan Sedi k'a dɔn douanier b'o la impôt b'o la Joan Sedi k'a dɔn impôt ka wari sɔrɔbaliya ŋanamu ani gɛlɛya caman Joan Sedi nka ni nangarabaw karilen bɛ ɲɔgɔn na o kɛn bɛ commune sabanan ta ye a ko mafia jugu de sigilen bɛ senga commune sabanan maa tɛ ka da la k'a fɔ commune sabanan ni impôt sonba ye k'a fɔ wari caman de ti don a kɔnɔ Joan Sedi k'a dɔn maa minnu donnen bɛ impôt n'u ka wari sɔrɔ cɛ ɲɛmaa kura min n'o taara ye a to a de ye ko Modibo Danbɛlɛ a kɛlen bɛ k'i kɔ a da mafia la biɲɛ kurafalen dun tɛ taa mankan kɔ chef de centre impôt Modibo Danbɛlɛ Joan Sedi k'a dɔn min kɔni ye kɛlɛ yɛrɛ ka duloki bɔ k'a da a daminɛnen don sabula Joan Sedi n'i ye ko ta k'a lajɛ laada dɔ bɛ commune 3 la o kɛn bɛ sababu ye commune 3 impôt so a kana wari sɔrɔ Modibo dun nanen a ye jateminɛ kɛ a y'a ye k'a fɔ nin yɔrɔ in wariba de kan ka sɔrɔ yan wa ɲɛmaaw dun y'a bɔ commune 1 na ka taa bila commune 3 impôt la o Modibo kelen don a kun de ye Joan Sedi k'a dɔn a ka se ka ayiwa wariba de don ayiwa l'impôt
kunna a taalen a ye jateminɛ kɛ ka sɛbɛnw lajɛ a y'a ye k'a fɔ nganamu caman bɛ yen a bɛ daminɛ fɔlɔ maa minnu yɛrɛ bɛ baara la u kɛrɛfɛ John Sodi k'a dɔn a y'o caman de labila John Sodi k'a dɔn olu gɛnna olu gɛn sabula bénévole minnu bɛ yen John Sodi laban nana laada jugu de sigi fo impôt baarakɛla caman bɛ yen k'olu yɛrɛ don a nganamu kadara kɔnɔ nin sɛbɛn in dilan ye nin kɛta sa John Sodi k'a dɔn damanda wari tɛ sɔrɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ k'a to commune 1 na Bamakɔ kafo kɔnɔ John Sodi k'a dɔn awa min ye wulikajɔ a kɛra sababu ye immeuble 186 a kɛra sababu ye k'o de ɲɛɲini ka t'i tɛgɛ da o kan k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ye o kɛra sababu ye o kun de impôt sara million 200 o nana fara commune 1 a l'impôt wari kan John Sodi k'a dɔn ɲɛmaaw nana jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ jɔngo ni nin nana commune 3 la nganamu ni gɛlɛya min bɛ yen a bɛ se k'o ɲɛnabɔ a nanen John Sodi k'a dɔn a ye minɛnw lajɛ a y'a sɔrɔ k'a fɔ min ye million 53 dama de bɛ sɔrɔ commune 3 na sugubaw bɛ yen jagokɛlaw bɛ yen o bɛ se ka kɛ cogo di commune 3 awɔ Bamakɔ sugu belebeleba bɛɛ bɛ commune 3 John Sodi yɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn a y'i bolo don machine kɔnɔ ka sɛgɛsɛgɛli daminɛ ka wulikajɔ bolo da a nana ye k'a fɔ bénévole caman bɛ yen n'i taara commune 3 impôt carré kɔnɔ kiosque caman de bɛ yen John Sodi ninnu sigi k'u dun ye mun ye u n'a f'i ye ko photocopie walima i k'a dɔn sɛbɛn John Sodi k'a dɔn a caman bɛ yen i k'a dɔn nganamu caman de bɛ kɛ a wa jamana yɛrɛ kɔ kan o yɔrɔ ni bɛɛ chef de centre Modibo Dambɛlɛ John Sodi k'a dɔn a nana bénévole a ye kangari da k'olu ye min ni nafa t'olu la k'olu ka bɔ yen baarakɛla minnu bɛ yen John Sodi k'a dɔn i nakun ye impôt baara ye John Sodi k'a dɔn kuma baara bɛ kɛ nin kɛcogo in de la i k'a dɔn wulikajɔ n'o cɛsiri y'a dɔn biɲɛ kura falen o tɛ taa mankan kɔ n'i ye nin ɲɔgɔnna daminɛ k'a fɔ ko i bɛ a wa gɛlɛya ta ka nganamu sɛgɛrɛ John Sodi k'a dɔn u na nkalon da i la u na tɔgɔ tiɲɛ ta k'a sɛgɛrɛ John Sodi a yera k'a fɔ caman de b'a la John Sodi k'a dɔn jagokɛlabaw minnu kan ka miliyari sara miliyari caman de sara John Sodi k'a dɔn olu bɛ taa jeune diplômés de ɲini jeune diplômés bɛ se ka na i y'a dɔn awa exonération bɛ d'olu ma u sin k'u ka papiers yɛlɛma o tigi to a la i b'o tigi de ɲini sa ka taa fo ka taa fɔ min kɛra i t'o ye ni million 200 kan ka sara dédouanement min na ni exonération b'o tigi bolo ni ye 240 d'o ma jeune diplômé don o tɛ ko bannen ye John Sodi k'a dɔn o damada a b'a k'o sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko awa wulikajɔ ni jateminɛw na so dama min bɛ yen immeuble dama min bɛ yen n'o ɲɛdɔnnen tɛ u b'o enquête la John Sodi k'a dɔn TVA o sarabaliya u b'o enquête la a ko i k'a dɔn ale nana wulikajɔ boloda wulikajɔ in senfɛ a nana ye k'a fɔ John Sodi k'a dɔn fichier min bɛ yen min ye awa 883 ye o de bɛ minnu kan ka impôt sara John Sodi k'a dɔn minnu kɔni tɔgɔ bɛ machine kɔnɔ n'u kan ka sara nka n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ka taa ye i b'a ye k'a fɔ 223 olu kɔni yɛrɛ t'i ye awa san kalo 12 olu tɛ dɔrɔmɛ 1 sara a ko bɛ kɛ cogo di John Sodi k'a dɔn o kuma o ɲɛɲinini n'o sɛgɛsɛgɛli n'o jateminɛ o de nana ni mankan caman ye Modibo kɔni y'a jira k'a fɔ ale nakun ye ɲɛmɔgɔw y'ale wele k'a bila baara de kama o baara bɛ kɛ hali n'o bi tɛmɛ i k'a dɔn dɔ ka dusukasi ma hali n'o bi tɛmɛ ale tɔgɔ tiɲɛni na ale nani John Sodi k'a dɔn ale b'a kɛ a ka t'i ko dɛ n'a ma t'i ko u b'a sen siri dɛ u bɛ sɛfan kɛ k'a saraka dɛ ni ala ye maa min ko parce que impôt suɲɛnaw miliyari ba de bɛ yen u bɛ balo fɛn min na u tɛ sɔn ko ma dɛ Modibo ka t'i ko n'a ye ɲɛ n bɛ jiri 3 d'a ma n'a y'i ko o la foyi tɛ se ka foyi k'a la John Sodi a b'i ko nkababilen la jala ani si n bɛ ku fara kan o tuma karamɔgɔ ne ye nasi min bɔ k'o ko kan an bɛ Modibo Dambɛlɛ k'o la u b'u t'u ta la u t'a ye yɛrɛ n'i y'a mɛn u y'i saraka u y'i ye de ne ko koli da tɛ baji ye wa n'i buru baji la koli da to ye n'o kɛra n tɛ fɛn sɔrɔ karamɔgɔ o ye tiɲɛ John Sodi n'i y'o fɔ Modibo ye sa a ka kɛ n kojugu a bɛ t'i ko baji la n'o kɛra an tɛ foyi sɔrɔ n'o tɛ n'i buru baji la koli da fɛn bɛɛ bɛ fili ba kɔnɔ ye a tɛ foyi kɛ ba la n'i y'i ko ji la o b'i lakana kan'o fɔ Modibo ye jiri tɛ nkalon tigɛ o ye tiɲɛ a dɔnba i ma s'a dɔnba n'o tɛ jiri ye tiɲɛ de ye jiri ye wulibali ye dɛ ko Modibo k'an wele i bolo don Modibo k'an wele an bɛ taa juma na sa i bolo don Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma aujourd'hui fasiriba n'o ye Mahamadu Tarawele nin y'a ka sɛbɛn ye Mahamadu ko funankɛni dɔw bɛ yen olu kɔni ye nangama ani duwa jaabi ye wulikajɔ ani cɛsiri o jeniyɔrɔ ye min ye jamanajɔ la u bɛ k'o fin Abudu Kulubali n'a fɔra tɔgɔ in kɔni tɛ hakili jigin foyi la nka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Abudu Kulubali kɔni ka sirakun na olu b'a
b'a dɔn k'a fɔ ŋanaba dɔ to a fɔra sabula a nana jɛkulu min sigi n'u k'a ma association sigida yeelen kɛlen bɛ yeelen ye bi min bi musow ni denmisɛnninw dɛmɛ baarako la maa minnu bɛ yen n'u jigi tiɲɛnen bɛ ka d'u jigi kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko janni ka maa min dege jɛgɛ dun na i b'a dege kɔmɔ na a ko Abudu Kulubali a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɛlen bɛ sababu ye an bɛ don min na ko bi a bɛ sigida minnu na a n'a bɛ marabolo minnu kɔnɔ muso caman bɛ ani denmisɛnnin caman bɛ ni k'u jigi sigi sɛbɛnnikɛla ko projet kɔrɔlen min n'a y'o kɛ n'olu bɛna sababa ma a ko denmisɛn caman ani muso caman bɛ minnu ye wasa sɔrɔ sabula u selen b'u yɛrɛ kɔrɔ k'u ka du ta k'u ka sociétéw jɔ ni ka wulikajɔ kɛ o kama projet tako filanan min n'o labɛn bɛ senna Abudu Kulubali ko a t'o daminɛ cogoya si la sabula fɔ min ye Bamako dugulenw ye ɲarew ni turew ni darabew a kana bonya ani karama ɲini fɛ o de kama a ye wulikajɔ kɛ dɔgɔkun furancɛ in na fɛn min ye Bamako tigiw ye ɲarew turew darabew ka wulikajɔ kɛ ni ka s'u ma ka na foli bila u la ni ka projet ɲɛf'u ye a hakilina ye min ye ni k'o f'u ye ka laban ni ka dugawu ɲini u fɛ a ko fɛn min ye Bamako a tigiw ye Bamako Patriarche n'o ye Daramani Ɲare ye o ni nin kamalennin ye ɲɔgɔn ye projet minnu kɛra a y'olu ɲɛfɔ ani baara minnu bolodalen bɛ walasa jamanadenw ka dɛmɛ min tɛ wariko ye min tɛ politigiko ye a ko n'a damada kɛra sababu ye fɛn min ye Bamako tigi ye a wasara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jɛkulu in ye n'o ye sigida yeelen ye denmisɛnnin minnu bɛ yen ni diplôme t'u bolo muso minnu bɛ yen n'u su ni tile u bɛ k'u a datulu la k'a da jaba la a bɛ don olu de jigi kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ caman fɛnɛ kɛra fɛn min ye maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka tɔn sigi ni k'olu sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ baara in t'i da o ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u bɛna wulikajɔ kɛ fɛnɛ fɛn min y'an ka marabolo caman bɛ yen u bɛna taa ka taa an ka sigidalamaw n'an ka togodalamaw dɛmɛ ala ni Abudu Kulubali ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri sɛbɛnnikɛla ko a ko nin funankɛnin don dɔ a bɛna kɛ tile yeelen ye sabula hakilina minnu b'a la dɔnniya minnu b'a la jamana kanu min b'a la ani jamanadenw dɛmɛni ko ɲuman hakilina min b'a la n'a baara min n'a b'a kan ka kɛ nin de dɔrɔn bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana jɔ wa a bɛ k'a kɛ fisabililayi yarabi a tɛ ka foyi ɲini an ye min salo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔnti dun bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolew k'u da kɛnɛ kan sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko masasi jɔnni sedu i k'a dɔn hali dabalijugu ka maa minɛ i b'a sɔrɔ i yɛrɛ ka maa dɔ de bi i kɔkɔrɔ jɔnni sedu a k'i k'a dɔn CSDM ka ko min ye Mohamed Sherifa Aidara a ye kuma minnu fɔ i k'a dɔn kuma in laban bɛna jɔ ngaki jɔnni sedu i k'a dɔn a wasabula janfa k'a ɲini ka CSDM dakolondi k'a filenkolondi walima CSDM k'a kɛ politique tɔn ye Mohamed Sherifa Aidara kuma min fɔ i k'a dɔn nkalonda kɔfɛ sabula ko bara ka ɲɛdɔn a ko dabalijugu tigɛlen don a ka wulikajɔ boloda joona Mohamed Sherifa Aidara i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ min ye nin ko in ye i k'a dɔn maa min bilalen bɛ baara la a tɔgɔ de ko Bayidi Daramɛ i k'a dɔn maa min n'a gɛnna ka bɔ a wa CSDM na novembre tile 22 san 2019 Faransikaw fɛ yen Jɔnni Sedu i k'a dɔn a wa min ye n tɛ farako la i k'a dɔn diyagoya fo n ka don Jɔnni Sedu i k'a dɔn maa ni tɛ kɛ maaba ye abada a ko i k'a dɔn wulikajɔ n'o jateminɛw min nana dɔ kɔfɛ sabula tile fila in na a ma dogo maa si la Bayidi Daramɛ taa b'i yanga min ye ministère des affaires étrangères ye i k'a dɔn ayiwa o ɲɛmaaba dɔ bɛ yen a n'o taa bɛ jaw ta k'o jɛnsɛn diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen la a ko a bɛ faamu ni maa min bɛ ko kɔrɔ dɔn n'i bɛ ko jateminɛ Jɔnni Sedu i b'a ye k'a fɔ Bubakari Giro Jalo safurula Bubakar Guro Jal o de don Bubakar Guro Jal Cɛbilen Daramɛ ka maa don sabula Cɛbilen Daramɛ den nana n'a ye affaire étrangère la o don y'a sɔrɔ i k'a dɔn o ye premier ministre ye kabini a nan'o don fo bi a bɛ yen i k'a dɔn Bayidi taalen filɛ i sɛmɛ o de la k'a fɔ ko ayiwa n taara ministère des affaires étrangères la u ye n bisimila kɛ n ka kumakanw ta n'u bɛnnen bɛ ko la a ko i k'a dɔn nkalonba i k'a dɔn a taara i sɛmɛ maa min na i k'a dɔn o de ye Guro Jal ye Bubakar Guro Jal i k'a dɔn a ko Cɛbilen Daramɛ dakabuli teri don ɲininkali de bɛ kɛ sa o fana bɛ parrainage dilan o tɛ parrainage na ɲininkali bɛ kɛ Jɔnni Sedu nka min kɔni tɛ nkalon ye i kɔrɔkɛ ye ɲumankɛ ye i dɛmɛni ne bolo o ye wajibi ye Jɔnni Sedu hali n'o bɛna kɛ sababu ye ka CSDM dakolondi ka filenkolondi Jɔnni Sedu i k'a dɔn o de don nka Mohamed Sherifa Aidara cɛ min don ngolo b'a k'a da la sabula a bɛ min kɛ a b'o dɔn Jɔnni Sedu maa min sera ka nin dɔn in sigi sen kan k'a barika jamana 48 bi Jalo safurula Bubakar Guro Jal
Boubacar Gouro Dial o de don Gouro Dial Boubacar Gouro Dial Cɛbilen Darame ka maa don sabula Cɛbilen Darame den nana n'a ye affaire étrangère la o don y'a sɔrɔ IBK i k'a dɔn o ye premier ministre ye kabini a nan'o don fo bi a bɛ yen i k'a dɔn Bayidi taalen filɛ i sɛmɛ o de la k'a fɔ ko ayiwa n taara ministère des affaires étrangères la u ye n bisimila kɛ n ka kumakanw da n'u bɛnnen bɛ ko la a ko i k'a dɔn nkalonba i k'a dɔn a taara i sɛmɛ maa min na i k'a dɔn o de ye Gouro Dial ye Boubacar Gouro Dial i k'a dɔn a ko Cɛbilen Darame dakabili teri don ɲininkali de bɛ kɛ sa o fana bɛ parrainage dilan o tɛ parrainage na ɲininkali bɛ kɛ Yohani Seydou nka min kɔni tɛ nkalon ye i kɔrɔkɛ ye ɲumankɛ ye i dɛmɛni ne bolo o ye wajibi ye Yohani Seydou hali n'o bɛna kɛ sababu ye ka CDM dakolon di ka filenkolon di Yohani Seydou i k'a dɔn o de don nka Mohamed Cherif Aidara cɛ min don kunkolo b'a k'a da sabula a bɛ min kɛ a b'o dɔn Yohani Seydou maa min sera ka nin dɔn in sigi sen kan k'a barika jamana 48 bi bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ la ka dɛmɛ ta ka Mali o dun di kɛ olu tɛ parti politique ye u tɛ politique la u nakun ye malidenw dɛmɛni ye wa olu ka dɛmɛ de bɛ taa ka mɔɔw sɛgɛrɛ i k'a dɔn u tɛna k'u servi ayiwa CDM na min ye Bayidi Darame bilikanboli i k'a dɔn i laban i bɛ taa cu dugu ma gawo wa ni Ala ma jan kɛ i sen bɛ kari nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolen y'u k'u da kɛnɛ kan Daba Tunkara Bili sanfɛ boliba i dan yɔrɔ dɔnnen bɛ siga t'o la min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le triomphe du Mali fasiriba n'o ye Isa Sandara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Isa Sandara ko bɛɛ lajɛlen ni dɔnko a ko fɛn min ye farafinna ye dɔnni jamana ye sabula Ala ye fɛn dɔw di maa dɔw ma minnu n'u b'a la baara k'o kɛ ka buna hadamadenw nafa o dɔ ye nin cɛ in da ye n'a tɔ a ye Karimu Konare u ko a ma dolo karamɔgɔ Karimu Konare a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ye wulikajɔ ni taama minnu kɛ jamana caman kɔnɔ o kɛra sababu ye fɛn min ye dɔnni belebeleba de ye o b'a la n'o ye farafin dɔnni ye a bangena Bɛlɛdugu a ye dɔnni minnu sɔrɔ a masaw la ani Bɛlɛdugu maakɔrɔ la olu bɛɛ lajɛlen faralen kɔfɛ ɲɔgɔn kan a ye jamana caman de yaala min kɛra sababu ye an bɛ don minɛ ko bi ka kow lajɛ ka kow kunbɛn walasa ka banabaatɔw fana furakɛ ka maaw jigi sigi an bɛ don minɛ ko bi Karimu Konare bɛɛ lajɛlen girinnen b'a kan Ala n'a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye dankɔrɔba in ye a sigilen bɛ Bamako Kuluba nka fɛn min ye jama ye o de b'a sɛgɛrɛ su ni tile k'o sababuya kɛ gundo min b'a bolo ani wulikajɔ ni cɛsiri min n'a b'o la a bi fɛn min kɔni dɔn o ye buna hadamaden dolo de ye sabula maaninfinya sirilen bɛ fɛn caman na o n'a ɲɔgɔnna caman a ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali jamana a bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na ko minnu kun bɛ jamana kan ni ka olu kunbɛn k'o fura sɔrɔ a y'o wulikajɔ a n'o cɛsiri kɛ don dɔ a kun ko fɛn min ye bandaw ye k'a ye min ye o de ye k'a fɔ bandaw tɛ transition in laban jamana yɛrɛ mangani dɔ bɛna don a kɔnɔ o tuma nin ni nin de kan ka kɛ o de b'a kunbɛn sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Ala ta ye n'o faral'o kan a bɛ ɲɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o n'a damada a y'o ɲɔgɔnna caman fɔ Mɔkutari Wani fɛnɛ a ye gɛlɛya in ye k'a fɔ sɔrɔsiw yɛrɛ dama bɛna wuli ka jɔ kɛ fanga min bɛ yen n'o ye Mɔkutari Wani ni bandaw ye n'u ma tɛmɛ nin sira in fɛ u bɛna gɛlɛya sɔrɔ o fɛnɛ kɛra sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na bi Mɔkutari Wani t'i sɔrɔ téléphone na o n'o tɛ n tɛna o saraka ti fɔ a ye a tɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ sisan sisan a ma jigin a bɔlen Kati a bɛ sɔrɔ sisan o kun ye san'a ka taa Kati nka a bɔlen Kati sisan n'i y'a bipe a b'i wele ayiwa baasi naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye nin dankɔrɔba in ye Karimu Konare an bɛ don min na ko bi dɔnni de b'a la siga foyi t'a la wa fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ye ani jamana maaba caman bɛ yen minnu kɔni bɛ yen n'olu girinnen b'a kan an bɛ don min na ko bi a ko nin n'a ɲɔgɔnna maabaw jamana kan ka ninnu de ta u bolo la ni k'aw sankɔrɔta min bɛ se k'a to dɔnni min b'u la a bɛ se ka jamana nafa cogo min kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli la Yohani Seydou bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant min ye Bari ye nin y'a ka fatiri ye Bari ko i k'a dɔn 14e arrondissement police so Yohani Seydou i k'a dɔn u ka wulikajɔ ni cɛsiri ka dugu fura k'a sɛbɛkɔrɔjɛ jango commune 4 na o y'u ka baara ye Yohani Seydou i k'a dɔn kunun ko u nana balinaba kɛ min ye ayi 14e arrondissement o tɛ Tumuda ye Tumuda c'est le 3e arrondissement voilà. Le 14e, le commissaire divisionnaire, il s'appelle Wassa Keita. Mais je connais Wassa. Mousso de Doha. Wassa yo. Là, il a. Wassa. Ba Wassa baraka boy. Ni ya ye. Afima do. Jaminyan do. Na ye teni do a clean propre nga ti sonne. A chelama de do. Dugu wili Wassa. Wassa. Dugu wili Wassa. Dugu wili Wassa. Wassa
dugu wili wasa wasa ye ko kɛ Jean Sedi Cardo tulo fɔlɔ min ye wasa an'a ka cɛdenw u ye wuli ka jɔ boloda jikɔrɔni jikɔrɔni duwa fiyɛ a fɔr'u ye u sɔmina k'a dɔn k'a fɔ nganamu fɛn ni abɔ kɛrɛfɛmɛru a dogolen bɛ sugu in fanda 4 bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn u ye wele bila GMS cɛbaliw ma ka wele bila brigade anticriminalité BAC u y'olu k'u ka n'u sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ Jean Sedi kuma min n'u labɛnna u sina ka bali ka sugu bɔda bɛɛ minɛ mati do mati bɔ Odogar Jean Sedi Cardo y'a salo k'a salo maa 50 u y'o minɛ cami u tɛgɛ la k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛ ko la u ma da dɛ Jean Sedi Cardo ka fɛnw dogoyɔrɔ ka don sugu kɔnɔ k'a mɔmɔ kuma minnu bi bɔ Jean Sedi Cardo i tulo fɔlɔ min ye carton 25 ye i k'a dɔn a bɔ fura cɛjugu feereta a fura minnu kana feere o carton 25 y'o minɛ Jean Sedi i k'a dɔn ko min ma brique 11 chanvre indien u y'o minɛ cartouche de cigarette den 4 min ye mobile plaque d'immatriculation Jean Sedi Cardo taara sɔrɔ o fila fana dugolen bɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye papier taba drogue bɛ melenge papier ni min na Jean Sedi o paquet 40 u y'o minɛ drogue dɔ bɛ yen u k'a ma ko razia u y'o minɛ min ye squash o den kɛmɛ 4 ani 4 u y'o minɛ u ko min ma ko boule de drogue o den 40 ani 9 u y'o minɛ u ko drogue wɛrɛ ma ko adiju kush o den 40 ani 8 u y'o minɛ nin bɛɛ bɔra Mali la yan hashish den 21 min ye beseja ye o den 3 tramadol o comprimé o fatɔgɛni o den kaba diɲɛ foyi ma o den 60 Jean Sedi sɛbɛnnikɛla ko kuma min ni tɛgɛ dara ninnu ka a maa 50 bɛɛ lajɛlen minɛna jikɔrɔni para Jean Sedi k'a dɔn jama ho i y'a dɔn n'i ka wulu ye n t'a si dɔ minɛ i k'a dɔn na k'a lajɛ o bɛ tile bɔ in na adamaden bɔra fa bɛɛ fɛ mun bɛ yen mun kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye polisiw ye commissaire arrondissement polisisow a n'u ka commissaire wasa ba wasa dakabana wasa magosa wasale ala anw ka wasa Allah n'i ye wasa ye tenni na commissariat bɛ se ka diya i ye ten a ka haram ne fana denmuso bɛ yen jɔnni Kadi Tunkara Kadi ale tun bɛ min de 5e tɛ de a bɛ min sisan est-ce que a ma bɔ yen ayi Kadi kun bɛ Bulukasumugu 12e na est-ce que a tɛ yen bilen o a bɛ bɔ fɛnɛ Kadi ye denmuso an y'o bɔ a la sa mais c'est quoi ça c'est ma fille an ye Kadi bila bureau de kɔnɔ sa a ye baara caman kɛ cɛ i to an ka maaw ka gara sa Allah ni n'a fɔra ko policier nin dagabana baara kɛ a bɛ n'a hakili jigin polisikɛ dɔ la jɔnni Allah l'épervier du Mandé ne ko tɛna ni cɛ ye ten sa épervier du Mandé mais mun de kɛlen bɛ k'a bala yen moi je ne sais pas a fɔra ko parce que ale kun fɔra ko IBK b'a kɔ a donna k'a bɔ mais IBK kɔni tɛ bilen n'o tɛ bilen a ka na kɔni bɛ se ka na ani i kɔrɔkɛ sa les Sphinx Dramé u na kuma sera sa dɛ u tɛna ten sa u kana ten han cɛbilencɛ bɔra dɔ ye tiɲɛ nka n ta tɛ bɔ fiyɛrɛ sen b'o la non u kana u na kuma sera Jean Sedi k'a dɔn waati n'a ka waati ma se a dafara bi ta an b'a bila gɔngɔlɔ jumanata heure sera nka maaw kana yɛlɛ fɛn min ye an ka palajɔmu ye palajɔmu n'o ye nisɔndiyayɔrɔ ye fɛn min ye Mariam Ba Dugwili Mamu bi su in na a bɛna t'i bila i fila ni dɛbɛ la awɔ palajɔmu kelen n'i bɛ taa Moribabugu i mana se Lagɔ ma Lagɔ i kini lajɛ Numa don Numa Lagɔ bɛ kini fɛ palajɔmu bɛ Numa fɛ i bɛ se k'a yelenba minɛ de ko palajɔmu Mariam Ba de bɛ yen min fɛ Dugwili Mamu dumuni yɔrɔ sumali dɔnuma palajɔmu Mariam Ba bɛ Dugwili Mamu Mariam Ba de ye Dugwili Mamu Abu Sika Mamu Dugwili Mamu ayiwa su in na ka di ye kuma su in na an bɛ taa an fila ni dɛbɛ la palajɔmu Dugwili palajɔmu denmisɛnninw ka dɔnkɛ yɔrɔ de ye yen i ka mun b'o la denmisɛnnin
an kana ɲɔgɔn kunbɛn ye dɛ n'a ye ɲɔgɔn kunbɛn ye ni min ka mobili pinɛ fiɲɛ bɔ i k'a fɔ ma ko a banna min ka di denmisɛnnin da maakɔrɔba tɛna y'o ye ni min ka pinɛw fiɲɛ bɔ i ka pinɛ 4 n b'a fiɲɛ bɔ Josi Sedi k'a dɔn waati dafara min ye siradanni na an balima bɔbɔw ka jɛmukan bɛ sigi n'olu wulila Ahmed Jakite ale ni Moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ surafana t'u ma dusu in na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 hakila burapele ale bɛ se ka na farikɔnɔjɛ ka ni sɔ ni daw kan Josi Sedi e k'a dɔn ngɔnɛgɛ fo kɛ filɛ ka kuma na ne ko gardien se ka gɔndɛgɛ jɔ da la Orange Money tigi gɔndɛgɛ Amadu n'a bɛ complice la ni ko nin ko ale ka 1000 crédit ci ma walima 2000 crédit ni Ala ma janga do ite émission kɛ o kabi a bɛ radio de lamɛn kabini gɔndɛgɛ b'a fɔ ko ayiwa salamu alaikum o y'a sɔrɔ a joli de da a filɛ kɛ filɛ nin han e Durukani ye diɲɛ cɛw hali sinon ka jigin gɔndɛgɛ e ni mun ye tan wa wari bɛrɛ tɛ ha ayi 1000 crédit a ka 2000 ni 500 de bɛ n dɔrɔnlen filɛ nin ye 2000 ni 500 ni hɛrɛ gɔndɛgɛ Allahu akbar Ahmed Jakite ale bolo kun bɛ nɛgɛ la Josi Sedi Daba Tunkara wa assalam Jɛka pub k'a ka feere